Hakɛ ninnu ɲɛbila kuma ye fɛn min ye o ye fɔlɔ an k'a dɔn k'a fɔ cɛ ni muso dilanna Ala fɛ mun kosɔn ɲɛlatigɛ yɛrɛ ka se ka sabati duw ka jɔ fasow ka dilan o kama Ala ye cɛ ni muso dilan k'u kɛ ɲɔgɔn dafa fɛnw de ye cɛ ni muso k'u kɛ ka ɲɔgɔn dafa u si tɛ se ka ɲɛ si kɔ ɲɛlatigɛ kɔnɔ cɛ tɛ se ka ɲɛ muso kɔ komi muso fana tɛ se ka ɲɛ cɛ kɔ cogoya min na o ye Ala yɛrɛ ka dacogo ye mun kosɔn ɲɛnamaya ka se ka sabati a ye taamasiyɛn caman di an ma o ɲɔgɔn dafa ko in taamasiyɛn a y'a caman di an ma o min ka bon a bɛɛ lajɛlen ye n'an bɛ se k'a faamu o la k'a fɔ Ala ka dali fɛnw nalen bɛ nin cogoya kan o ye hadamaden yɛrɛ kelen i k'i yɛrɛ lajɛ a bɛ fɔ mɔgɔ ma hadamaden mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman de bɛ farikolo la minnu kɛ bɛ ka ɲɔgɔn dafa ni hadamaden yɛrɛ kulukutu bɛ se ka sɔrɔ sababu la ɲɛ bɛ yen o b'a ka baara la tulo fana b'a ka baara la nun bɛ a ta la nɛn b'a ta la sen ni bolo b'a ta la bolongɔni fana bɛɛ lajɛlen bɛ a ta la kɔnɔnafɛnw fana b'o cogo kelen na biɲɛ ni foro ni nugudenw ani kunnakunnaw ni fɛnw a bɛɛ lajɛlen b'a ka baara la nin fɛn ninnu bɛɛ mana dafa mɔgɔ min na o bɛ kɛ mɔgɔ dafalen kelen ye nka nin kelen o kelen mana jɛ mɔgɔ min na a bɛ komi tɔya bɛ ka hadamadenya jɛ i ma dafa o kama o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ ma mɔgɔ kelen tɛ se ka ɲɛ fiyewu ni nin bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ hadamadenw fana ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na cɛ fana ni muso bɛ o cogo in na so o so n'a bɛ jɔ du o du n'a bɛ sabati cɛ ni muso de ka baara bɛ yen o baaraw bɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ du kelen ye f'a bɛ taa kɛ sigida kelen ye bari so kɔnɔna baaraw tilalen bɛ i bɛ taa sɔrɔ siya fila in bɛɛ lajɛlen dama baara de bɛ yen cɛ ka dama baara bɛ yen muso tɛ se k'o kɛ muso fana ka dama baaraw bɛ yen cɛ tɛ se ka o kɛ fiyewu n'i y'a misali ta ka baara kɛ ka balo ɲini ka na so kɔnɔ ye cɛ ka baara ye ka denmisɛnninw lamɔ k'u jugɔntiya k'u bilasira o ye cɛ ka baara ye ka jɔ ni musaka ye dumuni ni na ni fɛɛrɛbɔw o ye cɛ ka baara ye ka dudenw yɛrɛ lakana o ye cɛ ka baara ye nin baara ninnu fɛn o fɛn n'o sirila muso la o kɔrɔ ye k'o tiɲɛna bari muso tɛ o kɛba ye Ala m'o baara ninnu don ale bolo muso fana o cogo kelen na du kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ a ka dama baaraw de bɛ yen tobili b'o la yɔrɔ furan b'o la so kɔnɔ yɛrɛ kɔlɔsili b'o la cɛ kɔfɛ denmisɛnninw ladonni b'o la o ɲɔgɔnna caman fana bɛ yen min ye muso ka baara ye cɛ fana tɛ se ka jɔ ni o si ye o kelen o kelen n'o sirila cɛ la o kɔrɔ ye k'o tiɲɛna cɛ fana dama baara minnu bɛ yen o fɛn o fɛn mana siri muso la o kɔrɔ ye k'o fana tiɲɛna o tuma Ala kɛn bɛ ka baaraw dilan nin cogoya in na k'a jira cɛ ni muso de bɛ jɛ ka du dilan a kɔrɔ tɛ ko cɛ fanga ka bon muso ta ye a kɔrɔ tɛ ko muso de nagasilen bɛ ko si tɛ se ka si ta kɛ a kɔrɔ to ye Ala yɛrɛ ka dali cogo de don bari cɛ mana kɛ fangatigi ye cogo o cogo i bɛ taa sɔrɔ n'i k'i bɛ muso ka baara min ye n'i k'i b'o kɛ i bɛ sɛgɛn f'i ninakili bɛ duuru muso fana mana kisɛya cogo o cogo cɛ ka baara min ye i b'a sɔrɔ i tɛ se k'o kɛ o tuma si kana i bɛ se gosi k'a fɔ e kelen de ye du ye si kana min kɔrɔta k'a fɔ e kelen de ye sigi ye e kelen de ta ye mɔgɔ miiri kana se o ma cɛ miiri kana se a ma muso miiri kana se a ma bɛɛ k'a faamu de k'a fɔ ko ni tɔ kelen an jɛ de ye du ye an bɛ ɲɔgɔn dafa du tɛ se ka taa an fila si kɔ